Sudan lakana tigilamɔgɔw ye gazi ci nisɔgoya tagamalaw la. Nisɔgoya tagama a cayalen don kabi fanga dafiri kɛra octobre kalo la. Faransi tasuma mun wulilen don kungo kɔnɔna la ale bɛ kan ka walankata ka taa Gironde. Tasuma in a ye taari 10,500 de jeni. Ni tasuma kelen ɲɔgɔnna o bɛ kan ka cɛnni kɛ Portugal ani Espagne k'a sababuya kɛ wagati yɛlɛma funteni yɛlɛ damatɛmɛ kojugu ye. Autriche baloko dɛsɛ ale bɛ kan ka farajɛ jamanaw u degun kosɛbɛ. Autriche ko a bɛna lajɛ ka baara kɛ ni duniya seleke 4 tɔn ye yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ pour que alikama ka se ka bɔ Ukraine. Inde ka wasaden bulon ye u ka kalafili daminɛ jamana ɲɛmɔgɔ kura sugandi tɛnɛndon. U ka cɛbɔ musoman Drupadi Murmu ni a sugandira a bɛna kɛ ni siya bolo jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye ani ka kɛ muso filanan ye mun bɛna kɛ Inde jamana ɲɛmɔgɔ ye. Hongrie nisɔgoya tagamala dɔw ka sababuya kɛ yɛlɛma min donna jamana ka salen sariya sɛbɛn na ye sira dɔ datugu Budapest u ka nisɔgoya senfɛ. U ka laɲini ye ko sariya in ka bɔ a la.